Oye cɛna cɛ karamɔgɔ salamu alaikum. Waalaikum salam. I bɛ datugu na e kun bɛna taa min? N b'a fɛ ka bɔ. Voilà karamɔgɔ ni mago bɛ I ka go dabali k'a diya quoi parce que mangi yɛrɛ de bɛ ne kan sisan muso mani ko la. Awɔ. Bon an b'o ko kɛ cogo di sinon ne ka cɛ ta ɲɛnabɔlen don. Ne kɔni o to yen ne ta ɲɛnabɔlen don k'a ban ne nana ale de bila o. Sinon ne b'a dɔn ne ni min bɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛna ne blaguer. I dalen b'o la? Non o tɛ ne blaguer ne dalen d'o la. O bɛ ne fɛ ne b'a fɛ quoi. O ma karamɔgɔ dɔ de ye fɛn dɔ dilan ka d'e ma. Non fɛn ma di ne ma dɛ o bɛ ne fɛ ne b'a fɛ wa n dalen don a la. N denkɛ kana da bi muso la dɛ surtout musomaninw. I dalen b'a la kosɛbɛ. N dalen don a la karamɔgɔ o tɛ ne ta in yɛrɛ o tɛ ne ta in yɛrɛ. Karamɔgɔ a ko k'a dalen k'ale n'a ta bɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ko b'o cogo la an tɛ test k'a bɔ. A y'a essayer ka lajɛ. N ka cɛ i m'a fɔ k'i n'i ta bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne kɔni ni n ta bɛ ɲɔgɔn fɛ n dalen don a la. N'o de don an ka wuli n ka cɛ an ka test k'a bɔ. An ka test k'a bɔ. Fo pati an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔ. Cɛ baby cɛ i b'a dɔn depuis ne nana ne ye dɔrɔn cɛ diyara n ye bon i fana kɛra n fɛ i ma ye n dar'i la n b'a dɔn I tɛna n janfa i ma i m'a dɔn nin yɔrɔnin nin cɛ ka ɲi walayi turu cɛ ne ba I ka ɲi walayi bilayi moi je t'aime ne ba I bɛ se k'i ka numéro di yan. Ne fɛ est-ce que I kunkolo ka kɛnɛ e ɲɛ bɛ ne ni ka mec jɔ ne min jɔ ko ne ka n ka numéro d'e ma o ma fa de b'i la. Non ne ba I ka di n ye de vraiment. I ka di ne ni dɔ jɔlen don I bɛ se ka ne dɔ jɔlen sɔrɔ cogo di ko ne ka di e ne fa I fana k'i yɛrɛ bonya ko dɔw ma sa. Ayisa kanu tɛ nɔgɔlen dɔn. Ne fa ne tɛ se ka k'i fɛ ne ka mec jɔ ne fɛ ne ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ ne tɛ se ka k'i fɛ. Donc est-ce que k'i ka numéro di ne ma. Ne bɛ n ka numéro di ma mun kama sisan nɔ. En tout cas n'i y'a faamu I k'a faamu. Mais de toutes les façons an kɔni ka du filɛ an ka du filɛ carré kunni na yan fɛ. N'i tɛmɛna bâtiment fɔlɔ bâtiment filanan n jɔlen bɛ heure bɛɛ ne bɛ yen. Don o don ne b'an ka da. O fɔ kun tɛ ne ye parce que ne tɛna t'i sɔrɔ. O tuma a ma kuma bɛ fɛn ɲɛna ou bien ɲɛ t'an ni mɔgɔ de jɔlen na. Ou bien e bɛ mun ɲini. Ayisa ne min tɔgɔ fɔ. Yɔrɔ ne ye fidèle ye dɛ. Walayi n dalen don I la sa n b'a dɔn hali n kɔfɛ I bɛ tan de. N dalen don I la. An t'a essayer ka bouger dɔɔni. Je t'aime trop. Ok. Baby cɛ wula na I b'a dɔn an ye yala caman kɛ. Walayi cɛ bébé kun tɛ n bila an bɛ fɛ ka taa n terimuso dɔ de fɛ yen. A yɔrɔ man jan kojugu. Non yɔrɔ man jan. I bɛ segin joona. Ni b'o ye dɔrɔn n bɛ taa so. Mais I kana mɛn dɛ. Non n tɛ mɛn. Ok d'accord. Ok. Donc an b'a kɛ ten. K'an bɛn. Awɔ. Modu deni ne faga. Non cɛ ka sɔrɔ n ka jɔ a ka deni in ka ɲi dɛ. Non deni in bɛ bɛɛ la yɛrɛ yɛrɛ. Est-ce que nin test in kɔfɛ ne yɛrɛ bɛ sɔn ka jouer a la. Ouais joli ça va. Ko bɛ cogo. E ɲinɛna ne kɔ. Awɔ. Awɔ e ma taa ne ka mec jɔlen sɔrɔ ne fɛ k'i géré ne la. Ouais. Mais ne tun bɛ k'ale ɲɛkɔrɔ ko de kɛ o. Ne tun bɛ k'ale ɲɛkɔrɔ ko de kɛ. Walayi. Non cɛ I b'a dɔn I ka di n ye quoi. Franchement. An bɛ se ka taa ɲɔgɔn ye sisan nɔ. An bɛ se ka wuli. Ale to yen a bɛ kɛ ex ye siɲɛ kelen. A bɛ kɛ ex ye. Mais I bɛ sɛbɛ de la. Seere kɛ ne tun tɛ sɛbɛ la min na. Ok faut pas. Ne bɛ bila ale ɲɛkɔrɔ dɔrɔn. Faut pas ten. Bon o la an bɛ min kɛ sisan. I m'a fɔ k'i bɛ n fɛ. Ne b'i fɛ kɛ. Bon muso bɛrɛ in nan de a fɔ I dafara yɛrɛ la k'i bɛ ne fɛ. Ala bébé ne b'i fɛ sa ne m'a fɔ min fɛ yan. Bébé n b'i fɛ walayi. Siɲɛ kelen. Bébé n b'i fɛ walayi. E bɛ ne fɛ siɲɛ fila. Bébé n b'i fɛ n b'i fɛ walayi. E bɛ se k'i kɔfilɛ k'a fɔ ne ma k'i bɛ ne fɛ. Walayi bébé. Allo. Ah bon. Donc e bɛ taa ne quoi. Ne y'a yira bɛɛ la non ɲɛfɔli wɛrɛ tɛ n na o. Ni mɔgɔw y'a fɔ n ye ma da la n yɛrɛ de ɲɛ y'a ye bi. Aw ye nin kɛ ne de la. Nka cɛ ne m'a f'i ye n ko fidélité tɛ sisan muso. Non n terikɛ i y'a fɔ ne yɛrɛ sɔnna I ka kuma ma quoi. Aw ye nin kɛ ne de la. Ne de ko e ma n ko seere tɛ musomaninw na o tɛ cɛ fɛ. Non i y'a fɔ sa ne kun ma da I ka kuma la o. Mais ne nin kun ma kɛ sisan. Non mais aw ye nin kɛ ne de la. Kuma wɛrɛ tɛ nin na non ne yɛrɛ ɲɛ y'a ye bi. Non n ka cɛ an ka taa quoi. Ouais o kɛlen don.